J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doudri, ni wari dafara est passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi kan numéro flani warici war sera Allô? Ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate, Jango Nyese, bien turcola Adamade la Koi, Fiau, Fuaka soro iye bana nyini ka don na kari, me ka sababu ka sika dangarike, Adamade ke nyina mayala, o kele ke po mo fare kolola. Wa o era tinye Fiau, Fuaka soro iye la koliso nyuma segere. Afle au koro, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore. On veut pas ya Kalabankura. 20 santé bara nyuma yesa, nimbela dere bike, École de santé na Bolofara Chama la. École de santé Kaladiata, on a fleke on bolo jigiye. Formation de qualité, doctorat siraka. Mimi se galo ka fo o ka démission ka futina yelenye. O pela de lebi kala ni lakol so daga bana nuna. O ko professeur de flani. Cycle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire. Deuxième cycle, no ya niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au kofe, aide-soignant, katafara matronika. Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kaladiata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection Zoma, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya. Utogole de Fla on vers Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofe de Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniyasi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon?
Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An lamɛnbaaw an'an filɛbaaw cɛw ani musow denmisɛnw ni maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bɛna taa n'an ye bɛrikaw fɛ wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ Tingwele accident dɔ kɛra maa 7 ɲɔgɔnna tora o ko senfɛ CNT ale ka session budgétaire daminɛna maa caman taara ale kɛnɛ kan Pangurunko eko kumaw ma nɔgɔya sa a bɛna se plaidoirie ma sabula kunungo seere laban olu lamɛnna waleya in Amara wari kɔni bɔra sa nka kɔni tiɲɛna n yɛrɛ mɛnna n ka ko ye la n famana ka ni ɲɔgɔn na ye Panguru ni surasi mina yi fo ni juju ye kan wɛrɛ fɔ plaidoirie senfɛ sinon seerew ni maa nana Amara u ka kuma ninnu ayiwa Maliko don o ye sɔgɔmada in na kuma la belebelebaw ye farikolo ɲɛnajɛ an ka tɔn minnu bɛ yen n'o ye Estade malien ye ale ni joliba olu fana y'u ta n'u bila dɔ sa compétition africaine na sɔgɔmada in na EDX directeur de management n'o o ye Abdul Traoré ale na kan ka maa bisimilalen bi sɔgɔmada in na sɔɔni sisan e ni ne an bɛ jɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma maaw bɛ se k'u faamuya cogo min na k'u to u ka sigidaw olu kɔnɔna na. Amara ko tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa dɛ nka a bɛ teriya kolon a b'o lomolamba bilankɔrɔ tɛ maa min bolo dungo t'a se t'o ye n'i y'a mɛn bamananw b'a fɔ kuma o kuma ko batigɛkuru m'a fa cogo cogo ko an b'u fo sigiyɔrɔ bɛ sɔrɔ a la o ye kuma n'a fɔrɔ de ye hakilima de b'a dɔn ko si bɛ se ka bɔ sɛkili la an bɛ Mali administration kɔnɔna na bi han administration belebeleba in administration min kɔnɔ polisi b'a kɔnɔ garde b'a kɔnɔ gendarme b'a kɔnɔ eaux et forêts b'a kɔnɔ surveillant de prison b'a kɔnɔ fonctionnaire b'a kɔnɔ cadre supérieur b'a kɔnɔ magistrat b'a kɔnɔ nka avocat t'a kɔnɔ dɛ sabula olu ye privé ye kɛnyɛrɛ ye ICO fana ye kɛnyɛrɛ ye jamana ka nafolo dɔrɔmɛ 1 bɛ taa maa jufa kɔnɔ kalosa o kalosa Amara a bɛ f'olu ma ko fonctionnaire de l'État
u ka sara bɛ kɛ cogo di a bɛ fɔ dɔw ma ko catégorie A dɔw ye catégorie B ye dɔw ye C ye dɔw yɛrɛ ye B1 ni B2 bɛɛ lajɛlen b'a la ye échelon bɛ ka yɛlɛ ka kɛ n'u ka indice n'u y'u ka sɔrɔ cogoya ye o taalen no gunfo yɔrɔ la u b'a fɔ ma ko plafond min bɛ bɛɛ sanfɛ bi an ka jamana kɔnɔ o ye magistrats ye hakili la nin waati in na fana yɛlɛma dɔw donna sara dugumanda an ka jamana kɔnɔ yan k'o taara a yɛrɛ sɔrɔ 8,000 na amara nin bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye maaw ka se ka baara kɛ baarakɛyɔrɔ dɔw la i n'a fɔ douanelakaw fɛ yen a bɛ fɔ n'i y'i cɛsiri ka baara kɛ ka nɔbɔ ka se ka ko kɛ ko min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ bonya dɔ bɛ k'i ye a bɛ fɔ o ma ko prime n'i ye wulikajɔ fana kɛ k'i cɛsiri i ye wolomasiri ta b'a ye i bɛ fɔ kɛlɛdaga kɔnɔna na o prime ɲɔgɔnna dɔ fana bɛ se ka di e fana ma nin bɛɛ kɔfɛ lajaliw bɛ se ka kɛ calatigɛ baarakɛyɔrɔ la n'o ye institution ye ka kɛ n'i ka jɔyɔrɔ ye ka kɛ n'i ka taabolo ye ni musaka bɛɛ lajɛlen amara hali wasabilen maaw a bɛ bɔ faso de kun nka tile fila in na n tulo bɛ kuma dɔ la k'u bɛ ka maaw dan k'u hakɛ dɔn maa minnu bɛ yen n'olu ye faso ka baarakɛlaw ye amara faso ka baarakɛlaw minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ko k'olu jate k'olu da dɔn maa joli yɛrɛ don amara o de senfɛ ko maa 36,000 k'o ye n dɛ aya ne kɔni ye n ka fandan jateminɛ min kɛ maa 36,000 min dunu bɛ n'o ye n dɛ ne ka jate la dɛ est-ce que waati dɔ la o tun bɛ su jate u ye su bɔ a la fɔlɔ wa minisiri b'a baara la a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka su bɔ a la wa sabula baarakɛyɔrɔ caman na su bɛ sara ta ye maa fatulenw bɛ sara ta maa tununenw bɛ sara ta maa minnu taara baara wɛrɛ la o bɛ sara ta amara fɛn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ ne bolo u kan ka o fana sɛnsɛn k'o fana fɛsɛfɛsɛ o ye mun ye ne n ye douanier ye n bɔr'o la ka taa kɛ minisiri ye n bɛ sara jumɛn de ta ne n ye école karamɔgɔ ye n bɔr'o la ka taa n yɛrɛ sɔrɔ députéya la n bɛ sara jumɛn ta ne n ye école karamɔgɔ ye n bɔr'o la ka taa n yɛrɛ sɔrɔ minisiriya la sara jumɛn de bɛ diyan walima n b'a bɛɛ ta de n ye sɔrɔdasi jalatigiba ye faama jɔyɔrɔba bɛ n bolo bi n bɛ jumɛn de ta n ka sɔrɔdasi sara ni minisiri sara n b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ ta wa amara ninnu kan ka fɛsɛfɛsɛ fɔlɔ k'olu bɔ ɲɔgɔn na baarakɛyɔrɔ o baarakɛyɔrɔ maa joli bɛ aw bolo joli bɛ na joli dalen don so an k'o fɔ dɛ maliyɛn baarakɛla sɛbɛkɛla caman b'a den fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ u ni minisiri dɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ni directeur dɔw ni ɲɔgɔn cɛ u n'u ka ɲɛmɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ u y'olu kɛ kɛrɛfɛdenw ye hali n'u nana baarakɛyɔrɔ la u tɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u tɛ baarakɛyɔrɔ sɔrɔ olu kɛra sokɔnɔ baarakɛlaw ye u tɛna baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la fiyewu o dun bɛ sara ta dɛ wa n bɛ min f'i ye a politiki jɔyɔrɔ mɔgɔ ka ca amara dɛ maa minnu ye politiki jɔyɔrɔw sɔrɔ n'olu yɛrɛ sina k'u kɛ u ka baarakɛyɔrɔ tali dabilalen pewu nka n'u u ka sara u b'u ka plantɔnw u ka gardiyɛnw u denw u tɛmɛsennaw olu de bɛ to ka wari ta walima ni minnu ta bɛ virew ma a bɛ virew ka kɔnti kɔnɔna na o bɛ sara olu ye caman bɛ yen an yɛrɛ kunnafonidila ɲɔgɔnw na minnu bɔra faso ka baarakɛyɔrɔw la ka t'u yɛrɛ sɔrɔ minisiriso kɔnɔna na bi chargé de mission yaw la olu ka sara jumɛn de bɛ ka d'u ma dɛ amara ni jɔyɔrɔncinin ni bɛ maa min bolo nɔnɔmugu bɛ bila i ka bureau kɔnɔ sukaro bɛ bila i ka bureau kɔnɔ firigoni kelen bɛ yen boisson bɛ bila yen buwan bɛ d'i ma sara bɛ tila ka d'i ma i bɛ baarakɛyɔrɔ min na i bɛ taa sara ta yen fana o bɛɛ la ko mali tɛ ka se k'a ka fonctionnaires sara dɛ u b'o de fɔ dɛ école karamɔgɔw mana wuli ko grève u b'olu nɛni k'olu dɔgɔya dugutigiw mana fɔ ko n'u taara réunion na ko k'u ka essence sɔngɔ u b'olu dɔgɔya aw yɛrɛ dun b'a belebeleba cɛla ka k'aw kun tongo don maa 30,000 in
ministry i bɛ taa baarakɛyɔrɔbaw jate minɛ i bɛ su bɔ a la fɔlɔ kana to su kɔnte la dɛ n'i tora la maa 30 i t'a bɛɛ ye dɛ minnu bɛ so n'u tɛ na parce que olu tun ka parti ye jɔyɔrɔ d'u ma ou bien u ye parti ɲɛmɔgɔbaw ye u tɛ baara foyi la ka yala ka taa télévision na ka taa débat kɛ nka u bɛ k'u ka fonctionnaire sara u bɛ k'o ta u tɛ taa baarakɛyɔrɔ la amara an ka baarakɛyɔrɔbaw fana défaut dɔ ye min ye i b'o dɔn a gɛlɛya dɔ bɛ i b'o dɔn a stagiaire stagiaire Mali baarakɛyɔrɔ de la fonctionnaire public kan ka baara min kɛ u bɛ maa wɛrɛ ta u b'o kɛ san 5 a tigi tɛ recruter sara tɛ d'a ma kuma ɲuman tɛ fɔ a ye hali ni u nana ni formation min ye k'o kan ka taa kɛ o baarakɛyɔrɔ hukumu kɔnɔna na u b'a fɔ ko non malheureusement Amara tu n'es pas recruté mun ye recruter no olu de kan ka taa formation na olu dalen do so olu tɛ baara kɛ e de bɛ baara kɛ don o don Amara ni ministre bɛ ka jate de kɛ k'a bɛ ka fonctionnaire da de hakɛ ɲini baarakɛyɔrɔw la fana a k'a jija dɛ stagiaire dogolen no yɔrɔ minnu na n'u tɛ ka sara san 5 san 10 san 20 u bɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ bɛ min kɛ bi baarakɛlaw yɛrɛ t'o kɛ o baarakɛyɔrɔw la u k'olu fana jate dɛ u ka bila u ka hakɛ kɔnɔna na sariya ko ni maa ye baara k'i bolo ka se kalo 3 ma n'i m'a labila n'a ye kalo 6 sɔrɔ a kɛra i ka baarakɛla ye dɛ i bɛ min di tɔ ma i b'o d'a ma o y'an ka baara sariya ye maa minnu bɛ stagiaire la san 100 ye nin ye olu ka ko bɛ cogo di bi donbolo jumɛn bɛ ka k'u ye bɛnkan jumɛn bɛ ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ Amara an mago bɛ ninnu de la ministre k'a bɛ ka maa 36 ɲini fo n'a taara maaw ka so sa dɛ sinon ni baarakɛyɔrɔ don ne ɲɛ tɛ Mali baarakɛyɔrɔ la peut-être kɔsa in na Sadio ministre de la défense la ale ye fɛɛrɛ dɔ sigi maa donta n'a bɔta ni baara kɛcogo ni fɛnw olu b'u ta kɔlɔsi la sisan olu ye redresseli kɛ et puis fonctionnaire mɔgɔ ye fonctionnaire ye u k'a bɛɛ lajɛlen ka sara kɛ virement ye bolola dili o fana ye dɔw fana fa ka nafolo sɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw kɔ kan han ɲɛ b'a la ka taa mɔgɔ ka sara kɛ ni bolo ye faso ka baarakɛyɔrɔbaw la u ka compte bancaire sigi n'aw ko digitalisation yɛrɛ ka ɲɛ aw bolo a ye wari in fana digitaliser non tɛ olu bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ nin ye bi ne y'a ye ko ministre ko yɔrɔ dɔw la ko ji ka ca ye ko insécurité bɛ yen n'i y'olu mɔgɔw compter n'olu kɛra maa 30 ye kɔni Amara o kɔrɔ k'an ka fonctionnaire kɔni bɛ dugu fɛmayɔrɔ la sa dɛ n'i ye nin yɛrɛ jateminɛ ka nin sɛgɛsɛgɛ ministre min yɛrɛ bilalen don nin baara la a yɛrɛ k'a yɛrɛ ka yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ wa i bɛ fɛn kelen dɔn ministrew ka secrétaire ninnu u caman tɛ baarakɛla ye fonctionnaire tɛ dɛ nka olu de bɛ pɛrɛn mɔgɔw kunna dɛ directeur ka plantoni ninnu ni fɛnw olu si tɛ fonctionnaire ye mais o dun bɛ baara de la a dɔw bɛ baarakɛyɔrɔ ninnu na ye hali gardien u kan ka saraw i bɛ gardien minnu ye baarakɛyɔrɔw daw la sara t'a dɔw bolo koyi sisan ni société de gardiennage Ségricom ninnu ye mɔgɔw ta ka sara kɛ u ye sinon caman bɛ yen i bɛ ten an bɔtɔ an bɛ dumunitɔ d'i ma i yɛrɛ b'i démerder n'i bɛ mɔgɔ min dɔn wa n'a mara nana don min o bɛ wari di ni i bɛ an ka te wuli k'an ka mobili ko k'a sɔrɔ a bɛ personnel la han ani sara ka kan donc nin ko in ne bolo ministre min bɛ nin ko kunna a bɛ koba de kunna ta ka taa yɛrɛ conseil ministre la k'a fɔ ko mɔgɔw ma ye ka tila k'a fɔ tuguni ko sanji bɛ yɔrɔ minnu na insécurité bɛ yɔrɔ minnu na ko yɔrɔ minnu mɔgɔw ma se ka lasɔrɔ hali bi ko o y'o ye o ma ne kun minɛ dɛ Amara ne kɔni bolo u ka taa su bɔ lisi la fɔlɔ u ka ɲɛnɛmaw jate baarakɛyɔrɔw la u k'a lajɛ e yɛrɛ baarakɛyɔrɔ directeur yɛrɛ e t'i ka baarakɛla yɛrɛ bɛɛ dɔn fɔlɔ mɔgɔ min bɛ don ka bɔ kɛ e t'o bɛɛ dɔn kɔsa in na de peut-être attaque in kɛlen baarakɛyɔrɔ caman ye a essayer ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na minnu bɛ n'olu ye fonctionnaire ye papier bɛ minnu bolo ani papier tɛ minnu bolo k'a lajɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min mais e ka Mali baarakɛyɔrɔba bɛɛ ta i k'a lajɛ ni stagiaire jɔyɔrɔ bɔra yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ min ma bénévole n'olu bɔra baarakɛyɔrɔ dɔw la bɛ u tɛ baara kɛ mais san o san u bɛ recruter kɛ dɛ
u bɛ mɔgɔ ta kɛ mais olu minnu ye stagiaire k'olu bɛ u t'olu ta dɛ u tɛ proposer foyi tɛ fɛɛrɛ foyi tɛ k'olu ta olu minnu mɛnna la dɛ mɔgɔ kura de bɛ ta ka fara olu ka don o don gouvernement b'olu sara mais maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu yɛrɛ b'a baara cafin na olu tɛ foyi sɔrɔ ne yɛrɛ bolo n'i ye jamana ye k'i bɛ ko jateminɛ bon an ɲɛ bɛ karisa la aw fɛ yen a ka ko de bɛ cogo di ministre min b'a fɛnw kunna a ye wuli ka ɲininkali kɛ vraiment Jani na on voit beaucoup de gens maintenant là John est salarié a na n'u ka fiche mais ni mɔgɔw t'olu contrôle kɛ o jateminɛ tɛ kɛ baarakɛyɔrɔ bɛ to yen ten a b'a directeur bolo min ka d'u ye o b'o kɛ mɔgɔ si t'u la kɔlɔsi wari donta ni wari bɔta mɔgɔw bɛ sonyɛni kɛ namaraw bɛ kɛ mɔgɔw ye baarakɛyɔrɔ kɛ u ka wari ɲini yɔrɔ n'u ka fɛnw ye o bɛɛ bɛ se ka ɲɛ cogo di ko jamana ka lafiya min kan ka taa faso kɛsu kɔnɔ e bɛ ka t'o minɛ k'o bila i jufa kɔnɔ o baarakɛyɔrɔ bɛ ɲɛ cogo di i taara baarakɛyɔrɔ o baarakɛyɔrɔ la fɛn minnu kan ka sara normalement u bɛ sira wɛrɛ jiri la fana aw dun ko mun fɛn tuguni di tubabukanw ka ca bolo ne ma walanw ne o de f'i ye ne ye école régionale de kɛ mara mɔni sɛnɛ bagan mara n yɛrɛ bɛna taa la o parce que aw ka nin ta in don o don lagosili ni kuma caman ye an sɛgɛnna cɛ donc monsieur le ministre i ka sa taa su bɔ jate la fɔlɔ i k'a lajɛ jate tɔ ye min y'i bolo i k'i sinsin o kan yaasa i ka se ka jate ɲɛdɔn n'o tɛ nin jate ka baarakɛla bahirika dalen to so k'e bɛ k'olu ɲini olu dun fana ye faso baarakɛla ɲɛnamaw ye maa ɲɛnama caman de bɛ bi u bɛ so foyi tɛ ka sara u la parce que dɔrɔn ko coup d'état kɛra directeur minnu nana ministre minnu nana mɔgɔ kura tɛ ka na o Amara n ko tasara de bɛ Mali administration kɔnɔ n t'a fɛ k'i ye wa min kɛlen don k'a tɔ bɛ toli b'o dɔn o ye syndicat ye syndicat o fana kɛra olu fana taara kɛ jɛkulu dɔ ye n'i b'o kɔnɔ e bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ e bɛ fɛnw sɔrɔ n'i t'o kɔnɔ e bɛ nɔɔni i tɛ bouger i tɛ foyi a ka ɲi Yakuba ka tile n kɔrɔkɛ ye an bɛɛ ye maa siraka ye Ala ka tile hɛrɛ caya. An b'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka Jani sugandili la yaasa ka se ka aw ka kibaruyaw sɔrɔ k'a to aw sigiyɔrɔw la an don kan kun ye yaasa maaw ka se ka faamuyali kɛ baara minnu bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔna na ni ye kibaruya fɔlɔw ye sa an bɛna olu di aw ma ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ taabolo ye wolomasiri tabaw k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn minnu bɛ cɛsiri la su ani tile Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa min ye jamana ye ale bɛ se cogo min na ka lafiya an b'u fo o la min ye jamana in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye olu kɔni ka cɛsiri n'u ka timinadiya su ani tile wuli ka jɔ min ye baaraba minnu bɛ senna u bolo an b'u fo an kun y'a yira u la k'a fɔ karidon n ko kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko bɛrikaw fɛ yen wolomasiri tabaw k'u ni bamanciwale kɛbaa dɔw karila ɲɔgɔn na chef d'état-major ale ye bataki kɛ kunu k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra bɛr ale ni Tɔnbɔkutukaw fɛ yen a ye ɲɛfɔli k'o la ni jugawale kɛbaa dɔ bɛ yen sa n'o ye Aliza Uld ye a ye ni ale yɛrɛ de taara bi bɛr kan ko u ye ale n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu wolomasiri tabaw kɔni n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen daraki ka se tila ka maa minnu bɛ sa ka sɔrɔ ka gosili k'o ta k'o ɲɛsin olu ma Albatros ale de ye munumunu saalo kɛ min ye terroriste ni bamanciwale kɛbaaw ye bɛr ale ni Tɔnbɔkutu kɔnɔna na u ka wulikajɔ a ma se ka fosi ɲɛ sabula u bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na minɛn minnu b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka se ka wolomasiri tabaw ka se ka basigi ni lafiya k'o lana jamana Tɔnbɔkutu ale n'a bɛr yan fan fɛ Mali tun y'a yira k'a fɔ ko a ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ ka kɛ ni Ukraine ale sen donnen bamanciwale ni jugawale kɛbaaw ka waleya la an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na sa an ka jamana minisiri bɛ jamana yɛrɛ cɛ sirabɔ kunna n'o ye Abdoulaye Diop ye a y'a yira kunnafonidi gafe dɔ la n'o ye Iriya Maw ye ko jaabi minnu bɛ yen ko o na bɔ sabula wulikajɔ in ni sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna utu kalo kɔnɔna na procureur min bɛ yen n'o ka baaraw ye sa n'o bɛ bɛn terrorisme ma o bɛna na jaabi di ka kɛ ni Ukraine
ale sen doni ana daluya gerengɛrɛnw k'a yira k'a fɔ ko a ye wulikajɔ kɛ ka bamanca wale ni jɔwale kɛbaw k'olu kɔkɔrɔ don Tenza Waten ale kɛlɛ la. Gawukaw fɛ jɛkulu min bɛ yen sa n'o o sigilen don ko Gawo yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ la kisi cogo min n'o ye mouvement ni fɛnw faralen ɲɔgɔn kan olu kɔni bɛ ka maaw dɛmɛ maa minnu b'a fɛ ka taa sɔrɔsiya kɛ n'i b'a fɛ ka don sɔrɔsiya la i kan ka gafe minnu ɲini baara minnu kan ka kɛ sɛbɛn minnu kan ka ɲini i bolo olu kɔni kɛlen don k'o waleyaw k'olu sigi sen kan u y'a yira sa k'a fɔ ko ni waati in kɔnɔna na min ye jɛkulu in ye a sera ka denmisɛnnin maa 600 olu dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na baara minnu bɛna na to don nataw la sa sɛbɛn ɲɛnamaw u bɛ se ka olu da cogo min CNT ale ka session budgétaire o daminɛna kunungo min ye Niger jamana o ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri n'o ye Sangare ye ale tun bɛ yan Usmane Buguma ka bɔ Wagadugukaw Burkinakaw fɛ o fana tun bɛ yan an ka calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan ka taa se marabolo ɲɛmaaw ma wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw parti politique ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Jeliba Sisoko tɔgɔla so kɔnɔ Burkinakaw ka Buguma kɔni ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin Mali ma AES bɛ baaraba min na bi o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ale ka kumaw ye tali kɛ o la min ye Yawo Sangare ye ka bɔ Nigerkaw fɛ yen ale y'a yira sa k'a fɔ ko AES n'a tun ma sigi a kun kan ka sigi sen kan sabula baaraba minnu b'u bolo don nataw kɔnɔna na a sinsinna ye nin ye olu yɛrɛ Nigerkaw fɛ u nana yan ka na kimɛli kɛ yaasa cogo min na furancɛla wasabula u bɛ se k'o sigi sen kan cogo min a ko foli ni tanu ne bɛ Mali ye Mali min ye nin bɛɛ in ko in bɛ sigi sen kan bi Mali a kɛlen no misali ye olu bolo farafinna diɲɛ bolo yaasa farafinnakaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka jɔyɔrɔ kɛ Maliki Jaw ale de kɔni ka kuma mɛnna ni bɛɛ ta ye baara minnu kɛra san kɔnɔ wasabulo maaw fɛ u ye taa ni ka segin minnu kɛ kɔlɔsili minnu kɛra waleya gɛlɛn minnu n'o olu binna kan i n'a fɔ Tenza Waten bingali ka taa se yan fana ma n'o ye Bamakɔ kɔnɔna na septembre kalo tile 17 gɛlɛya min ye an sɔrɔ ye a ko ko maa minnu y'u makun n'u ma waleya in kɔn u k'a bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ale bɛ jɔ bi a bɛ jɔ sini ko wa ko min ye AES ye a bɛ ka maaw lasiran wa a bɛ ka maaw lajɔrɔ wa a taama cogo ni a ka baara kɛcogo k'o bɛna na sinsin k'a bɛ gouvernement fana fo min ye stade olu jɔli la Mali fan 14 fɛ farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnnin minnu n'o ye basketkɛlaw ye k'olu fana fo olu sera ka na ni kupu 2 ye min ye wulikajɔ minnu bɛ senna farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ a y'olu fana tanu a ko bi an sera sa an ka taabolo ye an ka yeta sira ye yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min session in kɔnɔna na fana a y'a yira k'a fɔ k'u ka baara bɛna tali kɛ min na o ye san musaka ye k'o yɛlɛma k'o kɛ sariya ye n'a bɛ fɔ ma loi de finance san wɛrɛ musaka minnu kan ka baara an ka jamana kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a na olu na o baaraw kɛ o kɛrɛfɛ fana o y'a yira sa fana ko projet de loi kana camanba bɛ yen minnu tun taara gouvernement fɛ n'o ye loi organique ye k'u na olu fana lajɛ k'olu fɛsɛfɛsɛ yan'u ka baara in ale ka kun cɛ a ye bonyamasegin kɛ jamanakuntigi ye min ye gouvernement maaw ye u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bi ni sanjiko kɔni gɛlɛya kɛlen don ka taama olu kan kosɛbɛ a k'u ka dɔ fara halisa cɛsiri kan yaasa maa minnu bɛ yen ni sanjiko gɛlɛya bɛ u la olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na Maliki Jaw ko k'a b'a ɲini denmisɛnw fɛ wulikajɔ ni cɛsiri ko k'u taalan ye fasojɔ waati de ye sisan ye min ye magwanw ye maaw ka sɔn ma degun maaw ka sɔn ma nka min ye lafiya baara ye o ɲinini baaraw olu bɛ senna bi jamana kɔnɔ a ko fana ko min ye musow ye olu jɔyɔrɔ ka bon jamanajɔ in na u ka n'u yɛrɛ kɛ bolokɔfɛfɛn ye yaasa cogo min na u ka jɔyɔrɔ u bɛ se ka olu fa cogo min jamana ɲɛmaaw jamana kalifalen don maa min na bi ale ni dugudenw bɛɛ lajɛlen k'an ka an ŋaniya kɛ kelen ye yaasa Mali an bɛ degun min na ɲina ka se ka k'a kɔ don nataw la a ma ɲinɛ an dɛmɛbagaw kɔ Chine b'o o la Turki ka taa se Irisi ma ale ni Iran a ko ale yɛrɛ taa ni ka segin caman kɛ Iran u ka jamanakuntigi fatulen a taara ye min ye sangafo ye a taara o kɛ jamanakuntigi tɔgɔ la jamanakuntigi kura sigilen fana a taara Iran bɛ degun min kɔnɔna na bi ko Mali ka dɛmɛ b'a fan fɛ Palestine fana a y'a doit don o fana na o fana bɛ se ka lafiya cogo min a ko diɲɛ kɛlen don fan min ye bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma kɔni o wajibiyalen don wa min ye diɲɛ ye a tɛna to nin bolo in kan koyi maa minnu bɛ yen n'olu kuntilennaw ye kelen n'u baarakɛcogo ye kelen ye olu na ɲɔgɔn minɛ don nataw la yaasa ka se ka taabolo kura k'o falen foli ni tanu ni a y'o kɛ lasigidenw ye minnu ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ calatigɛ jɛkulu minnu fana tun bɛ yen parti politique fo ka taa se premier ministre n'a ka jamakulu ma k'olu bɛɛ lajɛlen fo ko wa ko nin ye ɲinan session a dayɛlɛlen ye nin ye n'o ye session budgétaire a fɔ min ma sa ko session d'octobre k'o baaraw ko olu daminɛna n'an bɔra CNT la an bɛ taa kɔɔri ko la kɔɔri ɲinan jɔrɔna bɛ maa caman na nka nin kalo in tile 5 min ye kucalakaw fɛ ye kɔɔri bali fɔlɔw olu kɔni bɔra
u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati ŋɔni na sa diɲɛ seleke naani tɔgɔ la don n'o sigira kɔɔri tɔgɔ la o ɲɛnɛmayara koyi ɲɛnɛmayali senfɛ sa min ye Sulemani Danbele ye n'ale sɛnɛkɛla ye kubirikaw fɛ yen yɔngonokaw olu ka mara la Kucala fɛ yen Kucalakaw fɛ yen ale ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko baara min bɛ sen na ɲinan ŋɔni ko tiɲɛ na jɔn ko Ala gɛlɛya yera a la sanji nana don dɔw la su ani tile a ma jɔ olu fan fɛ nka u sera k'u jija k'u fasaja kaki yaasa laɲini minnu kɛra CMDT fɛ olu bɛ se ka lawaleya cogo min CMDT kɔni ye nɔgɔw di a ye angɛrɛw di a ye minɛnw di ko n'o y'a sɔrɔ san tɔw la kɔni olu bɛ jɔrɔ kosɛbɛ ko fɛnkisɛw ni ngɔbɔw ni fɛn ɲɛnamaw bɛna don kɔɔri la ko ji de ye kɔɔri tunu ɲinan koyi ji ko o ye degun se olu ma nka min ye baara in ye u y'a yira PDG la sa n'o o ye CMDT PDG ye ko baara min bɛ u bolo u fana y'u fasa ja koyi ko kɔɔri bali fɔlɔ min bɔlen filɛ nin ye k'o kan ka kɛ u ma nisɔndiya ye nka a kɛra degun kɔnɔna na a kɛra magan kɔnɔna na wa n'u y'u jija min ye san tɔ ye kɔɔri tɔ minnu bɛ yen ni ji kɔni sera ka to a cogo la u na se ka olu matarafa CMDT ale PDG n'o ye Mamadu Mustafa Jawara ye a ko hakilila tigɛlen don ko sabula a y'a ye k'a fɔ ko waati gɛlɛmanw kɛra nin waati na ko min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye u bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa basigi ni lafiya bɛ don cogo min na Jarakɛ a y'i ɲɛsin kɔɔri daw ma koyi k'u k'u jija k'u cɛsiri yaasa min ye an ka iziniw ye olu bɛ se ka kɔɔri ɲɛnɛma sɔrɔ cogo min laɲini ye min ye an ka se ka kɔɔri ba 690 k'o sɔrɔ yaasa an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ farafina kɔnɔna na kɔɔri ko la an ka se ka o sɔrɔ a ko n'Ala sɔnna a ma ko a dalen don an ka sɛnɛkɛlaw la ko u na se k'o sɔrɔ kɔɔri kun fɔlɔ minnu bɔlen filɛ nin ye n'u y'olu don bala kɔnɔ ka ban k'o bɛ maa nisɔndiya a bɛ dugawu kɛ sa min ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛliw bolo u ka se ka olu to sen kelen kan direkaw fɛ yen denmisɛn dɔ ale tora ji la u kɔni kun sera k'a salo k'a bɔ nka waati min na sa u y'a bɔ o y'a sɔrɔ ji kɔni kɛra k'a kɔnɔ fa ka min ye abara ni kɔnɔ fara ji la bɔ n'u ni da bɛ fɛ koyi u y'a ba de bɛ bisi tuma min na u bɛ se dɔgɔtɔrɔso la o y'a sɔrɔ a y'a ni diɲɛ to u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na denmisɛnninw u k'u kɔlɔsi babolow fɛ u tun bɛ yɔrɔnin minnu ye k'u b'u jɔ yen k'al'u faw tɛ se ka jɔ yen bi u yɛrɛ u kana taa o siraw yɛrɛ fɛ wa yɔrɔ caman bɛ yen fana bi an ka jamana kɔnɔ ji ale ye tiɲɛni kɛ o yɔrɔ ninnu na olu somaw u k'u hakili t'o la dugu min bɛ yen n'o ye Ɲambiya ye Ɲambiya dugudenw olu ye kilasi 4 jɔ sefa wari 4,000,000 ka di u ka duguladenw ma min ye Mayoko Sorokoto ye nin y'aw fanfɛla ye koyi Bafulabekaw ko olu de kɔni ye nin waleya in kɛ u ka cercle kɔnɔ Ɲambiya u y'a yira sa k'a fɔ ko ekɔliso minnu kɔni jɔlen filɛ nin ye a bɛna mago ɲɛ denmisɛnw ye kalanta in na nka komi kalanta bɔra a ma baara tɔ minnu tun bɛ u bolo u bɛna olu sigi sen kan yanni ekɔli ta cɛ a ka se ka ɲɛ wa ko Amara nin denmisɛn ninnu tun bɛ baara kalan kɛ karata de kɔrɔ koyi karataso dɔ tun b'u bolo u tun bɛ kalan k'o kɔrɔ yaasa ka se ka kɛ o b'a to sa an bɛna an ka maa welelen na bi sabula olu fana bɛ kalanko hukumu kɔnɔna na Abdul i ni sɔgɔma EDX mɔgɔw aw bɛ yen an b'a la tɔn dɔ alhamdulillah aw yɛrɛ i nali diyara an ye kosɛbɛ sabula an bɛ ekɔli ta hukumu kɔnɔna na o ye tiɲɛ ye nka fana aw fana ka baara o b'a to min ye maa minnu ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ n'olu kan ka taa dɔ fara u ka kalanw kan ka se ka olu fana dɛmɛ an y'a ye k'a fɔ min ye Jɛnɛba ale bɔlen kɔ yan an y'a ye k'a fɔ an n'ale baabu la taa sira caman fɛ nka sɔgɔmada in na e ta nafa min bɛ denmisɛnninw tali la kɔ kan somɔgɔw ani kalandenw yɛrɛ bolo an bɛna baabu kɛ o de kan kosɛbɛ ani fana aw yɛrɛ bolo bi États-Unis ni Canada olu bɛ mun de b'u bolo kalanyɔrɔ la n'o sawulen don n'u b'a to maaw bɛ girin ka da yen kan dɛ. Bon alhamdulillah n b'i fo kosɛbɛ i ka kunnafoni la an b'a dɔn k'a fɔ ko Jani point ML kɔni ye yɔrɔ sɛbɛ ye mɔgɔ bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ min na sabula an ka tɛmɛko fɔlɔ la yan nɔ mɔgɔ caman de y'an wele ka bɔ extérieur la surtout mɔgɔ min bɛ ka jɔrɔ ni Mali ka information ye kosɛbɛ caman y'an contacté an bɛ fo o la kosɛbɛ o b'a yira k'anw yɛrɛ fana mɔgɔ sɛbɛ ni mɔgɔ sɛbɛ kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o b'a yira fana k'i mɔgɔ sɛbɛ o la an bɛ fo k'i walimadɔn ye n'i ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ayiwa fɛn min ye États-Unis ani Canada ka kalan ko ye i bɛ taa sɔrɔ jateminɛw b'a yira k'a fɔ Mali la mɔgɔ min bɛ taa États-Unis ani Canada san o san a bɛ taa mɔgɔ 2,000 ani kɔ la
denmisɛnw bɛ diplôme sɔrɔ a mana kɛ bac kɔfɛ a mana kɛ licence walima master yɛrɛ a mana kɛ kalan fɛn fɛn ye mɔgɔ min bɛ taa États-Unis ani Canada kɔni san o san Mali la a ka ca ni mɔgɔ 2000 ye o b'a yira k'a fɔ ko nafa dɔ bɛ olu ka kalan na an bɛ kuma in sanni an ka don kuma kɔnɔ an b'a yira k'a fɔ an ka lamɛnbagaw de k'a fɔ ko an ka laɲini tɛ ka Mali ka kalan ka gosi o tɛ an ka laɲini ye. Ayi mais i tɛ se ka min kalan ye jɛlen ye koyi baara ka kuma science exacte tɛ yan c'est ça o de min fanga t'i la o fanga c'est comme dɔgɔtɔrɔko la plateau technique min t'an bolo an tɛ se k'o mɔgɔ fɔ o tiɲɛ i tɛ ka lagosili kɛ voilà a se de t'an ye fɔlɔ voilà a se de t'an ye voilà donc ye an ka baara yɔrɔ ye dayɛlɛ la o hukumu de kɔnɔna na parce que comme i y'a fɔ cogo min na an ka directrice ba bɔra yan nin y'a semaine 2 a ɲɔgɔnna ye donc ale kumana fɛn caman kan a yɛrɛ ka fɔ ale yɛrɛ kalan kɛ États-Unis donc a taara yen nɔ a ye information mun sɔrɔ yen a bɔra fɛn mun kalama ye a y'a essayer k'o ɲɛsin a dɔgɔninw ma min bɛ Mali la nin waati in na o de kama an ka cakɛda dayɛlɛ la donc min ye États-Unis ani Canada kɔni nafa caman de bɛ a kalan hukumu kɔnɔna na a nafa fɔlɔ-fɔlɔ an bɛ se ka min fɔ o la o de ye o ka plateau technique ye i da sera kuma ma sisan nɔ i b'a ye Mali la yan nɔ fɛn caman b'anw fɛ bon on est encore à l'étape an bɛ to ka fɔ nanzara kan na encore à l'étape de l'indépendance fɛn caman bɛ yan nɔ kabi indépendance waati o de b'anw fɛ halisa a ma évoluer ka taa yɔrɔ si ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ n taara diɲɛ fantan na nin bɛɛ lajɛlen na i bɛ taa jamana développelenw sɔrɔ olu avancera kow la kosɛbɛ a fɛn fɔlɔ-fɔlɔ an da yɛrɛ bɛ se ka se min ma o de ye matériel min bɛ taga formation kɛ mais sisan nɔ Mali la bac résultat bɔra a ma mɛn kosɛbɛ denmisɛnw caman bɛ min ye science kɛ science matière ɲɔgɔn na ani science serew i bɛ taa sɔrɔ olu mako bɛ matériel dɔw la k'u ka baaraw kɛ k'u ka observation kɛ k'u ka an bɛ fɔ ka testw kɛ k'u ka expériencew kɛ u mako bɛ fɛn dɔw de la bon anw fɛ yan généralement université la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ chimie la walima a bɛ science physique la walima a bɛ pédologie a bɛ géologie la a bɛ kuma dɔw fɔ a bɛ fɛn dɔw tɔgɔ fɔ nka a t'a yɛlɛ yɛrɛ dɔn o ye différence fɔlɔ-fɔlɔ ye différence fitinin min bɛ déjà an bɛ se ka min fɔ sisan yɛrɛ min ye différence ye olu ka kalan n'an ka kalan fɛ bon matériel de tɛ yen bon minɛnw tɛ yen kalanminɛn ɲɛnamaw de tɛ yen bon e mana bɔ kalan na sisan e mana bɔ e ye licence sɔrɔ walima e ye master sɔrɔ sisan e kan ka taa baara de kɛ i ye fɛn min kalan de i ye baara min kalan e kan ka t'o baara de kɛ e kan ka taa terrain de kan sisan nɔ bon e bɛna taa ko dɔw de ye ani an bɛ kalanninjɛ de kɛ an bɛ kalanninjɛ de kɛ lawaleyali voilà a dɔnniya dɔn k'a fɔ ko nin ye bɔli in ye voilà olu bɔli de t'anw bolo voilà an bɛ i bɛ fɛn dɔ fɔ i da la nka i t'a yelen yɛrɛ dɔn hali i t'a couleur dɔn bon i y'a ye bon i y'a ye donc o de la généralement an ka mɔgɔ n'u tilara an ka école régionale maaw anw kɔni an bɛ sumansi dɔn dɛ an bɛ bagansiw dɔn a bɛ yira anw na an b'a ye n'est-ce pas tubabukan man ca ye o bɛ taa foro de la donc i y'a ye donc olu ye fɛn dɔ ye a filanan ye min ye olu ka système de formation kɛra sababu ye ka a bɛ bonda caman de dayɛlɛ u ye i n'a fɔ leadership mɔgɔ ka se ka bila kow ɲɛma a n'a ɲɔgɔnna olu t'anw fɛ yan parce que an ka système de formation jumɛn de don e bɛ don classe kɔnɔ professeur mana min fɔ an b'a fɔ o ma ko enseignement vertical c'est à dire que a bɛ bɔ sanfɛ a bɛ jigin e mana min mɛn e bɛ t'o de fɔ examen kɔrɔ i bɛ note sɔrɔ i bɛ tɛmɛ o b'a ko banni olu ka système de formation kɛra sababu ye c'est à dire que ka n y'a fɔ cogo min na leadership développer o la o ye système d'autonomie dɔ de bila sen kan walasa étudiant yɛrɛ ka se ka participer a ka formation na a ka kalan na o bɛ kɛ cogo di c'est à dire que waati dɔw de bɛ yen professeur bɛ na classe kɔnɔ a bɛ cours expliquer nka waati dɔw bɛ yen obligatoirement a kan ka sigi université kɔnɔna na bureau dɔ de bɛ yen bɛɛ b'a bureau dɔn n'i ma fɛn min faamu i bɛ taa a bɛ baro de kɛ a bɛ échangew de kɛ walasa i ka se ka faamuyali sɔrɔ a ko la i y'a ye bon anw do fɛ yan nɔ bon an b'a fɔ cogo min na lakɔsili tɛ professeur yeli kɔni n'a mana bɔ classe kɔnɔna na waati caman na ka gɛlɛ o sababu ye min ye généralement mɔgɔw ka ca classe kɔnɔna na peut-être des amphis de 1000 places bon ko mana bɔ n'a fɔ mɔgɔ kelen kelen bɛ ka information kɛ a ma nɔgɔ sisan komi an bɛ ka taa ɲɛ c'est vrai que aw bɛ bilasirali kɛ degun jumɛn yɛrɛ bɛ ekɔliden ninnu na ka tɛmɛ o kan ni minɛnko in kɔfɛ degun wɛrɛ jumɛn u b'o sɔrɔ parce que i b'a ye n'an ka mɔgɔw taara an bɛ taa laban dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ furanw na ni 18 de moyenne bɛ bɔ yan e bɛ taa kɛ plantɔn ye
C'est ça. À quel point et lycée Barobe maintenant à lycée privé de pour ne pas faire de publicité au Sando au cap premier. Bon voilà, liberté A au lycée Sando au premier, voilà, au cap premier au niveau de toute l'école mi moins bas sur 4 bégan aux États-Unis, et malheureusement il a fini comme livreur de pizza. Bon, bon, il y a une fois, bon, peut-être Demsen Kunda Luba Fok, bon, animana ke refran aux États-Unis qu'on est baba do ko kan. Nga tienre la amadabo o kama on fait au ye échec idée. Voilà, donc on fait au échec idée. Amadabo kama au échec idée. O ba yara ka foko et bon, gelam be pour kika ningali jabi. C'est-à-dire que gelam be mo be mu rencontrer yeno o di manque d'assistance. Et beta soro anga système que ko nulu ka système de keli o do be ke gele ka nyeshanga demsen chama manu tarai to be sans fla sans saba sans nani ke o siki kana nu nyini ngara diplôme rom na do ba foko diplôme tora avion kon nana an ngona chama di bon paramba ga shibeke ka waru fara ngonga kan be ba don be ta États-Unis ni Canada koni bo ibe war chama de fara ngonga kan olu waru ka chaka te menga jamana do ko ina fo Maghreb jamana Maroc ni o be mo Faransi walma Chine ni olu ka war ka cha bo paramana shibe ke ka war bla kere fo wala sa e ka kalan ko se ka se ka nyene bo e mana ta ka san saba san nani koni be sigana ko diplôme to avion kono o koni o jigla tigade bon o bo min na o di généralement assistance de té e mana bo ka mali système na ni tara yeno ni muso ko ka système famille do bu timenaja nga tienra do fana bi obu sekoke nga OTC doni assistance ma soro kenen kan yino avec sababu ye obi degu soro ala obi décourager bon généralement teta école là obi baro ke parce que opportunité ka chay baro opportunité ka chay e mana baro damne chenglen chen fla yo war kelin war flam ne don wa ko bani be décourager école ko là donc vraiment o degu de bi nga demson kan o la nga yera ka fo vraiment bara ro dere kun kera odi c'est à dire que demson blasara on a barade ka on prend pas du plaisir de dire que mandan ye dono ka demson blakata de manako kan ka donye nous tara kum kama ka se ka o don ka don ka fon tara kalande kama wa me fero ke fana bla ka disposition la warsa kana ka se ka nyaw bolo aywa voilà Traoré anyo famu beba do ngabo ko l'américain ngoni fe mi kalan ale kechugo ka cha ko sebe système mbe nord américain bolo ani tota alors différence yi rom na oluka système na olu système c'est-à-dire que o ye étudiant retable système reconnaissant étudiant ka formation awo c'est-à-dire que formation me dit on fait formation de professeur de bolo professeur mana fo chogo awa fam tantori wa betla ka sebe tantori ni mi se tanya fa tanya bon oluka système yi mi voilà oluka système yi mi o étudiant retable ke na fo pièce maîtresse ya ka formation ayere baga kalango chema autonomie ba bolo o de la ba États-Unis ni Amérique États-Unis ni Canada pardon et be demsen chama e o be to kalana o be barake programme be era de bolo autonomie era de bi bolo e be ka programme ke ne be fa cela en 2 ans walma e be sa san sawa de ke wala san nan o bebe de bolo o bebe de ma donc ni école kalamo ko tunyanye wa abe nyongoye ni cours bi bolo dom na be ta classique kono mais ka foko cours do de bi ja goy kan ko cours ta o de tout fait donc il y a des bika kuru choake à te charger ni bese minna ibo deta ni tlara watim na bika diplôme soro au moins États-Unis fan to tabe chukodi bon au cas système américain en général dit oui États-Unis yere wa ketsugo yere di autonomie yere de do ou cas système académique di orla mo chama be bo jamana waro la bien fantanan bela dilana kata kan kalanga États-Unis ni Canada au cas système c'est très performant donc o be ke sababu yere be autonomie soro bon e mana tuika autonomie de ka leadership i ka baradegi parce que be tambi bolo i mana bara mun soro ko bi ka programme adapté au la donc bi ka barakana bi ka kalange ni mana tlawatim na o koni e mana bo yi diplôme soro koni bon on mena yi stage ko kuma voici sans nga kuma damne do be kalo woro fait stage la be ka barakana do be sangale sans fla ngona kala o do tout fait parce que o be ka ta école o be ka baradegi ibe kata école be ka barade go be ka sabo ibe botla école la watim no wasoro ibe donné ka barala ka ba anama ka stage bo kalo kelen kalo fula c'est suffisant
i b'a tɔ bɛɛ kɛ i b'i ka contrat sɔrɔ ka taa donc o de ye différence fana ye an n'u ka système ni ɲɔgɔn cɛ awɔ ayiwa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko garijɛgɛ sɔrɔ kɔni b'a la école minnu bɛ yen n'olu bɛ taa u ka opportunité jumɛn de b'u bolo pour que u ka se ka kalan ninnu kɛ ani ka se ka kɛ i n'a fɔ Amérique yɛrɛ denmisɛnninw bɛ cogo min bon opportunité bɛ fan caman fɛ vraiment ni mɔgɔ min taara kalan na États-Unis ni Canada opportunité bɛ fan caman fɛ an bɛ se k'an da don fɔlɔ-fɔlɔ min na o de ye k'i to kalan yɛrɛ la i b'a dɔn olu fɛ yen aux États-Unis par exemple université ni école de formation min bɛ yen n'i k'i b'a jate a ka ca ni 1000 ye a ka ca ni 1000 ye bon olu bɛɛ bɛ ka ɲini ka meilleur dɔ sɔrɔ u ka effectifw la i n'a fɔ compétition de b'u ni ɲɔgɔn cɛ i y'a ye bon ni compétition b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ mun de kɛ sisan u b'u ɲɛsin c'est-à-dire que u b'u ɲɛsin élèves de ma minnu kalan ka di minnu ye kosɛbɛ o ye kelen ye filanan ye min ye entreprise b'a ɲini siɲɛ caman ka taa recrutement kɛ université yɛrɛ la e bɛ kalan na première année la e bɛ deuxième année la université dɔ bɛ e sɛgɛrɛ déjà munna parce que tu es bon à l'école baarakɛyɔrɔ dɔ bi sɛgɛrɛ ka taa lajɛ si tu es un bon étudiant u b'i ɲini n'a ye contact créé bon n'a y'a sɔrɔ tu es bon k'i to kalan na i bɛ première i bɛ deuxième année la e ka baara garantilen don ka ban parce que o y'a ye vraiment e kalan ka di ye e bɛ ka kalan kɛ e ka notes ka ɲi donc u b'a ɲini ka na ni opportunité ye déjà u bɛ wari de di walasa e ka kalan tɔ ka se ka sara n'i bɛ kalan kɛ ni ne bɛ fɛ i ka segin ka na Bamakɔ yan a bɛ gɛlɛya o la i y'a ye a bɛ gɛlɛya o de la bon siɲɛ caman mɔgɔw b'a fɔ ko ni denmisɛnw taara k'u tɛ segin bilen bon an ka voilà an kɔni ka laɲini tɛ denmisɛnw ka to yen voilà i y'a ye an ka laɲini tɛ o ka to yen mais tiɲɛ yɛrɛ la n'u mana taa yen opportunité caman bɛ yen bon n bɛ mun f'i ye an kɔni se ye min ye donc n'i bɛ kalan kɛ i tɛ gala i tɛ gala tant que i bɛ kalan kɛ ka mɔni ɲuman sɔrɔ kɔni i tɛ gala tant que i bɛ kalan kɛ mais i mana kɛ tulonkɛ ye ubal mɛ taara ka taa fɛn ko ci wɛrɛw ɲɛnabɔ a bɛ gɛlɛya wɛrɛ donc o de ye opportunité fɔlɔ ye donc opportunité min sɔrɔ ka bɔ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ la min bɛna recrutement la bon université fana bɛ opportunité di denmisɛnw ma surtout bourse d'études niveau la bourse de ka ca yen bourse bɛ se ka sɔrɔ presque dans tous les domaines hali e mana taa dɔrɔn peut-être e mana université dɛmɛ ka projet dɔ accompli a bɛ kɛ sababu ye bourse dɔ sɔrɔ e bɛ ballontan équipe la université ka ballontan équipe ko bɛ se ka bourse sɔrɔ o la basket de don surtout Mali la yan nɔ basket denmisɛnw ye kosɛbɛ parents caman bɛ s'anw ka niveau la b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n den kɔni bɛ basket kɛ a ka d'a ye n'a taara États-Unis walima Canada a ka don équipe dɔ la min bɛ se ka basket ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min na donc an b'u dɛmɛ ka taa an bɛ vidéo kɛ k'u accompagner walasa université ka se ka image ye n'a donna université ka équipe de basket la a bɛ kɛ sababu ye bourse sɔrɔ o ye kelen a filanan ye min ye hali o bɛ se ka kɛ professionnel o kɔfɛ parce que an b'a dɔn club caman bɛ yen États-Unis ani Canada olu bɛ t'u ka recrutement kɛ université ka équipe la de basket ani football la o bɛ taa recrutement kɛ yen NBA la olu bɛ taa ka taa recrutement kɛ kabi parce que compétition de bɛ yen bɛɛ b'a ɲini kabi talent bɛ denw na k'u fitininman to ka t'u nɔfɛ. n y'a faamuya sisan école minnu bɛ taa ni garisɛgɛ bɛɛ b'u bolo. ni garisɛgɛ bɛɛ b'u bolo i y'a ye ni garisɛgɛ bɛɛ b'u bolo o de la ni i mana taa yen i mana kalan kɛ an kɔni ka min fɔ an ka laɲini kɔni mɔgɔw kana na to yen parce que Mali y'an bɛɛ de ta ye an bɛ fɛ n'an ye min ye i n'a fɔ min ye progrès min ye développement ko ye nɔ an ka se ka na ɲɛsin an ka jamana ma i y'a ye donc o de ka laɲini ye mais ni opportunités bɛ yen donc ni min masa yɛrɛ kɔrɔ ni nana san kelen san fila yɛrɛ ka Mali la a bɛ ka traîner a tɛ ka baara ɲɛnama sɔrɔ dɔrɔn bon u b'a préférer ka segin ka taa sigi yen nɔ parce que opportunité bɛ sɔrɔ yen nɔ i y'a ye. ayiwa nin bɛɛ la i b'a dɔn k'a fɔ kɔni kalan kɔni kɛkun kɔni ye hakili dɔ bɛ se ka fara hakili kan cogo min na nka min ye fɛn jumɛn yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ fara ekɔliden ka dɔnniya kan Amérique du Nord kalanw na n'o tɛ sɔrɔ anw fɛ yan farafinna ani Europe. bon o nafa ye min ye généralement i bɛ taa sɔrɔ États-Unis ani Canada jamana min de don jamana dayɛlɛlenw de don mɔgɔw bɛ bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka taa kalan kɛ. Européen bɛ taa yen. Européen bɛ taa yen. Européen caman de bɛ taa yen wa an ye Maliyɛn dɔw assister olu tun bɛ kalan na Europe mais o tilara o ye licence sɔrɔ o ye master sɔrɔ o b'a ɲini ka dɔ fara o ka kalan kan o bɛ to Faransi walima o bɛ to Suisse o bɛ to Italie o bɛ to Espagne o b'an contacter an b'u dɛmɛ ka taa kalan na extérieur États-Unis ani Canada an y'o ɲɔgɔnna caman de ye donc effectivement parce que c'est des systèmes très performants an bɛ to ka min fɔ c'est-à-dire que n'i ye meilleure université ta diɲɛ kɔnɔ nin waati in na a 100 sara la i bɛ taa sɔrɔ 40
o ye États-Unis walima Canada ye. An bɛ classement min na bɔ sisan les 100 premières universités binani o bɛ bɔ États-Unis ani Canada. Donc i b'a ye kabi i b'a dɔn k'a fɔ k'u ka système vraiment ka système ka ɲi kosɛbɛ. O de la mɔgɔw b'a ɲini diɲɛ fan tan ni bɛɛ lajɛlen na ka taa kalan kɛ yen. Bɛɛ bɛ girin yen kan. Donc i mana taa yen ouverture d'esprit sugu dɔ bɛ yen hakili bɛ dayɛlɛ ka se niveau dɔ la. I bɛ fɛn caman ye i ni mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn dɔn ouverture bɛ dayɛlɛ. Bon o de t'anw fɛ yan. Lagosili tɛ halisa nka a ma cɛ i man teli ka ye. Voilà i man teli ka mɔgɔ ye. Voilà i y'a ye i man teli ka mɔgɔ ye ka bɔ min bɛ bɔ Canada ka na kalan na Mali la. Mais nafa jumɛn bɛ somɔgɔw bolo denw tagali la ye. Alors nafa min bɛ somɔgɔw bolo den tagali la o de ye an ma dɔn mansa fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɔra kɛnɛya ni dumuni na fɛnw na dunkafa la parents bɛ jɔrɔ ni fɛn fɔlɔ min ye o de ye den ka éducation ye. An b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ye parents bɛ jɔrɔ n'o ye kosɛbɛ. Donc éducation mana ban éducation de base mana ban parents b'a ɲini i ka se ka université formation professionnelle ka baara dɔ de ladege. I mana tila o la o bɛ jɔrɔ toujours i ka se ka donyɔrɔ sɔrɔ ka baara sɔrɔ. Bon anw de b'a ye an ka jateminɛ yɛrɛ k'a fɔ surtout Mali la yɛrɛ surtout Mali la a entreprise bɛ yen n'i ma kalan kɛ jamana dɔw la i ka doli ma nɔgɔ ye an t'a fɔ k'i tɛ don dɛ nka i ka doli ma nɔgɔ ye nɔ parce que u bɛɛ ye différence min bɛ système ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ y'o différence de ye voilà donc c'est un peu ça donc o ye fɛn fɔlɔ ye fɛn filanan ye min ye mɔgɔ min bɛ taa kalan na États-Unis ni Canada u bɛ nafa dɔ sɔrɔ an b'a fɔ o ma ko confiance en soi u tɛ siran hali entrepreneur an bɛ min fɔ ko non ko kɛ yɛrɛ o de ye solution ye walasa an ka se ka bɔ chômage la Mali la yan nɔ a caman bɛ bɔ yen mɔgɔ mana kalan kɛ États-Unis ani Canada ale ɲɛsinnen don kɛ yɛrɛ ma plus par rapport à quelqu'un min ye kalan kɛ yan ɲɔgɔn na. Donc o danfara de bɛ o danfara voilà o ye danfara dɔ ye voilà min ye système ni ɲɔgɔn cɛ i y'a ye donc olu ka nafa ka bon ni ani i bɛ fɛn min sɔrɔ olu ta la. Oui. O nafa ka bon ni diɲɛ fan wɛrɛ kalanw ye quoi. Diɲɛ fan wɛrɛ kalan an b'a fɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen vraiment ni mɔgɔ mana kalan kɛ États-Unis ani Canada n'a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ facilité b'u la kosɛbɛ k'u imposer. Système anglo-saxon de do. Ils sont rapides par rapport à français olu ka teli kow la o bɛ girin k'u nɔfɛ o tɛ siran o b'u engager o bɛ décision ta bon o de t'an ka formation la anw fɛ yan nɔ i y'a ye. Mais nafa wɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ a la kalan in kɔfɛ. Bon nafa min bɛ sɔrɔ o la tiɲɛ yɛrɛ la o de ye environnement yɛrɛ kalan ɲɛmɛ kalan environnement de do i bɛ kalan kɛ yɔrɔ min na voilà tiɲɛ caman kalan yɛrɛ nafa bɛ bɔ o de la i mana kalan kɛ yɔrɔ min na ni yɔrɔ min dilanna ka ɲɛsin walasa kalankɛlaw ma walasa kalan ka se ka kɛ dans les meilleures conditions i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min bɛ kalan kɛ o yɔrɔ la o ka teli ka nafa sɔrɔ kalan na par rapport à quelqu'un min bɛ yɔrɔ la min c'est à dire que éducation condition ma réuni kosɛbɛ ni ko condition o jumɛn ye place technique fɔ sisan nka fɛn wɛrɛw bɛ yen fana i n'a fɔ formation yɛrɛ niveau la professeurs ka recrutement bɛ kɛ cogoya min na olu fana bɛ yen. Professeur yɛrɛ ka cours bɛ di cogoya min na o fana bɛ yen olu bɛɛ ye ko min bɛ se ka don fɛnkɛ na formation yɛrɛ environnement na c'est-à-dire sisan nɔ an ye min fɔ sisan c'est-à-dire étudiant professeur mana classe kɔnɔna na a ka dɔn k'a fɔ ko cours bɛ ka di min na dɛ dɔnniya dɔ b'o fana na c'est vrai ale de ye étudiant ye nka dɔnniya dɔ b'a la ne fana bɛ se ka nafa sɔrɔ ale la. Bon o ka gɛlɛ k'a sɔrɔ an fɛ yan dɛ ni mana min fɔ classe kɔnɔ ka sɔrɔ professeur bɛ k'a ka explication di a bɛ kɛ dɔgɔma ye ma a donc a bɛ kɛ a bɛ kɛ nafa bɛ ka lagosi. Mais mun dɔ b'a fɔ ko n'i den bila ka taga nin dugu in na k'i ka ja kɔ ko y'a taalen pe. O ye voilà bon an t'a fɔ k'o ye tiɲɛ ye i bɛ taa sɔrɔ bon mɔgɔ min b'a fɔ u dalen don ko dɔ de la peut-être o fɛn dɔ de ye walima o ye fɛn dɔ de kɛtɔ ye an bɛ min fɔ o la siɲɛ caman a erreur bɛ bɔ assistance de la ni ko assistance bon ni éducation b'a la dɔɔni an b'o fɛnɛ fɔ hali parents bɛ na an ka bureau la ne bɛ tɛ ka tile ka si ko kuma fɔ o ye n b'a fɔ n ko tiɲɛ yɛrɛ la parce que dɔw bɛ question dɔ poser u kunna a bɛ kɛ sababu ye i b'i yɛrɛ ye parent yɛrɛ de place la bon anw ma seko de kɛ anw tɛ se ka parent place ta o kuma kun ye mun ye ni den mana i mana den bila ka taa kalan na anw bolo a ka kan ni den ka kuma a ka taa kun dɔn n bɛ se ka fɛn fɔlɔ fɔlɔ fɔ parent o de ye a ka taa kun dɔn a bɛ ka taa baara dɔ de kalan
katla n'a kan ka segi n'a man ka segi ne bolo parent de kan ko kuma kɛ o ye fɛn fɔlɔ ye filanan ye min ye an m'an seko kɛ n'u sera ye assistance niveau la donc mɔgɔ de b'an bolo o de la ani cakɛda caman ye an tɛ kelen parce que dɔw ka baara dɔrɔn ka denmisɛnw bila ka taa kalan na an ka laɲini tɛ o ye an ka laɲini ni min bɛna taa kalan na yen dɛ o ka se ka kalan ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na o de la mɔgɔ de b'an bolo kɛnɛ kan États-Unis ani Canada a mana kɛ dugu fɛn fɛn ye mɔgɔ de b'an bolo kɛnɛ kan yen nɔ ni denmisɛnw taara olu bɛ denmisɛnw bila programme dɔ kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko programme de suivi et de mentorat olu ka baara ye ka denmisɛnw ka suivi de kɛ wa n'a ka di parent yɛrɛ ye kalo o kalo an bɛ lettre ci a ma suivi min bɛ ka kɛ denmisɛn yɛrɛ kunna parent ka se ka bɔ a kalama k'a fɔ n den bɛ ka nin kalan de kɛ a bɛ ka taa ni baara de fan fɛ a ka moyen de ye nin ye a bɛ ka nin de sɔrɔ a bɛ ka gɛlɛya min sɔrɔ o gɛlɛyaw filɛ a bɛ kɛ sababu ni gɛlɛya min bɛ yen solution bɛ sɔrɔ vite a tɛ kɛ tiɲɛni ye voilà caman bɛ yen olu ka problème denmisɛnw bɛ yen u tɛ réalité kalama bon denmisɛn ye gɛlɛya sɔrɔ kɔni a bɛ kɛ ni bɔma ka kalama joona bon a bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔw de finalement c'est difficile de rattraper a tigi bɛ école bila yen nɔ ayiwa an tɛna na i bila ka taa mais an bɛ fɛ i k'a fɔ an ɲɛna parce que an b'a mɛn fana ko yuruguyurugu ka ca o fana ka assistance in domaine na dɛ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye an yɛrɛ bɛ tile ka mɔgɔw b'a kuma fɔ wa an bɛ tile ka mɔgɔw de reçoit an ka bureau la mɔgɔ min tɛmɛna yɔrɔ wɛrɛw la u gosila yɔrɔ min na awɔ gosilikɛlaw b'o fana na voilà donc mɔgɔ caman sera an niveau la ko a tiɲɛ yɛrɛ la sanu ka se an ka niveau la k'u tɛmɛna yɔrɔ caman na nka ko ye wariw sara ko a ma se ka kɛ a ma se ka ɲɛnabɔ n'a ɲɔgɔnna ninnu bon donc o ye diɲɛ yɛrɛ réalité de ye i mana sɔrɔ kɛra cogo cogo ɲuman bɛ ko a la fɛn bɛɛ la donc an bɛ min fɔ o la o de la an bɛ a kunnafoni nin y'a san kelen ɲɔgɔnna ye sisan anw ye accréditation dɔ sɔrɔ au niveau international on a été agréé par une structure internationale cakɛda dɔ de dayɛlɛlen don a bɛ anglais fɛ yen mɔgɔ min ka baara ye ka denmisɛnw dɛmɛ ka taa kalan hukumu kɔnɔ extérieur la olu bɛ agréé de san o san voilà o bɛ lakodɔn o bɛ lakodɔn ni sɛbɛn d'anw ma donc o b'an bolo donc an bɛ ka baara min kɛ vraiment baara dɔnnen de don anw dɔnnen don diɲɛ kɔnɔ wa ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne de ye Mali yɛrɛ bureau manager ye n bɛ tile don o don email de bɛ ci an ma voilà email de bɛ ci an ma i tɛmɛna cogo o cogo hali ni maa tɛ b'a sɔrɔ e bɛ c'est ça voilà donc chaque fois an bɛ emailiw sɔrɔ ka bɔ université la Dubaï Turquie Chine et tout ça jamana caman b'o b'an écrit waati bɛɛ walasa u bɛ fɛ an bolo k'an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka denmisɛnw bila ka taa kalan ye donc an b'a yir'u la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an m'olu ka jamanaw daminɛ fɔlɔ an bɛ États-Unis Canada de kan parce que olu jamana filaw n'an b'a dɔn ni denmisɛnw taara an hakili bɛ se ka to u la donc o de y'an ka baara laɲini voilà an b'o de kɛ an t'a dayɛlɛ ka taa walakata fan bɛɛ fɛ parce que laɲini min ye vraiment den ka se ka taa kalan na ka kalan ka diplôme sɔrɔ ka na il fait la fierté de la famille voilà i bɛ to an kɛrɛfɛ an bɛna kunnafoni tɔw di d'accord inchallah Amara an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kunnafoni tɔw la minisiri min bɛ donibata ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani sirabako a y'a jira k'a fɔ ko a dusuma kasalen y'a mɛn ko kununko ko accident juguba dɔ fana kɛra tuguni Tingole ale sira kan min ye kunu nin kalo in tile 7 ye 10 heures nɛgɛ kanɲɛ 10 waati Laminibugukaw olu fɛ kilomètre 7 min ye Tingole commune kɔnɔna na Fana o cercle la siraba in min bɛ bɔ Segu ka taa Bamakɔ o sira jan kelen don duguta mobili dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Air Sana Transport ale ni mobili wɛrɛ nana don ɲɔgɔn na sa min bɛ ka bɔ Fana n'o ye Daw Transport ye u fila kɔni ɲɔgɔn minɛ sa kun ni kun ka ɲɔgɔn dasi o yɛrɛkɛli senfɛ sa maa 8 o de fatura maa 19 olu jogina waleya in senfɛ minan caman olu tiɲɛna sɛgɛsɛgɛli o bɛ senna yaasa ka se k'a dɔn ni waleya in nana cogo min minisiri min bɛ muso du
denmisɛnw o ko kunna sa no o ye Mariam Maïga n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ale kɔni ye baara dɔ daminɛ a ka minisiriso kɔnɔna na no o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye dɔgɔkun filanan min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔnɔna na sa n'o ye octobre kalo in ye o kɔni bɛ tali kɛ musow ale ni denmisɛnninw na minisiri kɔrɔ no o ye Umuba ye n'ale bɛ Sangarelakaw ka sigi la ale de y'o dɔgɔkun in denba ye o hukumu kɔnɔna na sa baara minnu kan ka kɛ u y'o donbolo fɔlɔ olu kɛ minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na muso ale ni den ni du minisiriso kɔnɔna na maa bɛ sa ko degun bɛ olu kan n'olu sera ka lakodɔn nin waati na denmisɛnnin kunda ni muso kunda ni gɛlɛya b'u kan u ye donbolo kɛ olu ye nin dɔgɔkun filanan ye n'o o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kalo dɔgɔkun daminɛ filanan ye Kucalakaw fɛ yen min ye malosɛnɛnaw ye u maa 30 olu kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa min ye Kuɲanakaw olu fɛ yen Kucala yɛrɛ mara kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye malo kɔni ye tiɲɛ na a ko gɛlɛyara nka olu b'a fɛ sa ka se ka malo ɲɛnɛma sɔrɔ yaasa dugudenw bɛ se ka bɔ kunbala cogo min u ka baara ninnu n'o farala ɲɔgɔn kan sa u y'a yira k'a fɔ ko a na kɛ fɛɛrɛ ɲuman ye fɛɛrɛ min bɛna to ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka malo kɔni sanuma malo ɲɛnɛma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka malo sɔrɔ i sago la cogo min na Kucalakaw fɛ yen k'o sigi sen kan Gundam olu ka dugu kɔnɔna na sa baraji min bɛ n'o ye digi ye ni ale bɛ ji kunbɛn e ko ji ma tɛmɛ o kun kan ka ban wa ji kɔni a y'o ban pewu u ka yɔrɔ min bɛ n'o ye lagitele sa lagitele kɔni kɔnɔna na fana ko ji kɔni donna sumanw kan ye sɛnɛkɛla dɔw y'a yira k'a fɔ ko halisa kɔni k'olu ka sɛnɛfɛnw ma tiɲɛ sɔw ni tigaw ko olu kɔni caman kɔni ji olu kun tunu nka sɛnɛfɛn wɛrɛw bɛ yen ko u bɛna n'a lajɛ olu bɛ se ka kisi cogo min na min ye sɛnɛkɛla ninnu ye u y'a yira kabini juillet kalo tɛmɛnen olu kɔni kun y'u ka baaraw kɛ nka digi in a bɛ kilomɛtiri 25 min kan e ko ji ma pan o kunna wa ji ye pani min k'o kunna sa o kɔni bɛ ka kɛ degun ye u bolo bi u y'a yira sa ko n'u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ o bɛ diya u ye kosɛbɛ Alimudu Mahaman min ye Tombouctou Journal Inter ye ale ye bataki a fa siri ka kɛ ni école karamɔgɔw tɔgɔla don ye n'o ɲɛnɛmayara octobre kalo tile 5 débat n'o ye conférence ye o kɔni sigira sen kan sa Kayikaw olu fɛ yen barosigi in y'a to sa école karamɔgɔw ka baara syndicats ni professeurs n'a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugukolo kɔnɔnare kɔnɔna na ka ɲɛfɔli kɛ école karamɔgɔw olu ka baara kan chrétien diinɛ maaw ka ɲɛmaaba kura n'o ye Bamako évêque ye Monseigneur Robert Cissé ale kɔni ye a ka baarataw kɛ nin kalo in tile 6 dimanche tɛmɛnen baarataw ye n'u b'a fɔ ma ko intronisation o kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔna na o ye archevêque kɔrɔ ye ka taa se chrétien diinɛ ma a ma falen bɛɛ lajɛlen ma politiki mɔgɔw diinɛ magobatigiw ka taa fara min ye diinɛ bolow bɛɛ lajɛlen kan an ka jamana kɔnɔna na sa min ye dubaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka taa fara dugutigilakaw kan maa caman bɛ olu taara nin ko in kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa u ɲɛ d'a kan baara min don a bɛ tali kɛ min ye ɲɛmaa kura sigili la Robert Cissé ale min yɛrɛ tun bɛ Sikasokaw fɛ yen chrétienw ka kow kunna maa min don sa ale kɔni taara sa ka bila Mali chrétienw bɛɛ lajɛlen kunna bi min ye Jean Zerbo ye ale ka baaraw nɔgɔyara sabula chrétiennakaw fɛ ni si ye san 75 sɔrɔ e bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ la Jean Zerbo dun tun bɛ 85 la o kɔrɔ ko ale tɛmɛna ni san 10 ye nin waati na sa u kɔni y'a ɲini ale ka nɔrɔ bila ni Robert Cissé ye Robert Cissé ka baarata in kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka maa mafalen tun b'a kɛnɛ kan CDM maaw olu fana ye foli ni bonyamasegin kɛ min ye intronisation ye n'o Robert Cissé ko ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ a bolo a bɛ ka laɲini minnu kɛ yaasa ka se ka jamana in ale bɛ lafiya cogo min ko ala ko o nɔgɔya Amara an bɛna sisan kiiri kɛnɛ kan maa labanw olu kumana kunungo maa min bɛ ni bɛɛ kun sigilen don k'o ka lamɛnni kɔnɔsa n'o ye Ousmane Bore ye Ousmane Bore ale ti maa wɛrɛ ye koyi Guillaume Sarr olu ka lasigidenw don an fɛ yan ale de kɔni ka kumaw kɔni tun bɛ ka kɔnɔ ani seere tɔw sabula procès in a tile 11 o de kun ye kunungo ye nɛgɛ kanɲɛ 10 waati min ye baaraw kɔni nana daminɛ yɔrɔ falen don i ko lahara bɔlɔ min ye Bouakari Sidibe ale tɔgɔla cour d'assises bɛ kɛ yɔrɔ min na u y'a yira sa k'a fɔ ko min Ousmane Bore ye n'a tɔgɔ tun bɛ nɛn bɛɛ kan a yɛrɛ nana sa bɔlɔlɔ kumaw siraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ani kibaruya minnu fɔra Amadu Kuma o de ka lasigidenw don an fɛ yan Guillaume Sarr o maa don a ko min ye sɔrɔdasi minɛnw ye wa ko ale bɛ segin a kan a b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna olu kɔni ni Mali bɛnna minɛn minnu kan
u y'o di ka kɛɲɛ ale ka ɲɛmaaw ka laɲini ye sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ yen sa olu y'a ɲininka ko kuma na ko yalama ko ale ni Fili Buware o komi o muso o cɛ o ye Buware ye n'o ye Fili Sisoko ye ko kuma na ko somɔgɔya t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa a ko ale ko ni bi tɛ yɛrɛ k'ale ni Fili yɛrɛ ɲɛma kɛ 4 ye ale siɲɛ fɔlɔ ka Fili ye k'o ye bi de ye ko n'o tɛ ko Fili yɛrɛ filɛ nin ye n'a b'ale dɔn n'a delila k'a ye Buware a ko fana ko min ye minanw ye k'olu y'a di 100% koyi 100 ka k'olu y'a minɛn bɛɛ lajɛlen di ko wa ko daliyaw b'olu bolo min b'a yira k'a fɔ k'olu ye minɛnw di a ko min ye chèque minɛli ye ka taa chèque ta CFA wari miliyɔn 900 ale taar'o ta Banque Atlantique la a ka ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye Amadu Kuma ye a ko commissaire colonel Abdelkader Sidibe n'o tun ye DFM ye ministère de la défense la o fana ɲininkara koyi ole tun bɛ ministère de la défense DFM la san 2013 ka taa se san 2014 ma o fana ye kuma ta a ko min ye tɛgɛnɔ bilara wali min na k'a fɔ k'o ka don minɛn ninnu na k'o kun ye CFA wari miliyari 69 ye ko nka k'a waati ko musaka min tun bɛ olu bolo k'o bɛ bɛn miliyari 33 de ma ko ale hakili la k'a fɔ ko min ye jɛkulu min sigira sen kan n'o tun kan ka pankuru ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila ani ka minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen di k'u ye baara kɛ ko ka kɛ ni o ye ko fo ka taa se ale ka taali ma k'olu maaw y'a ɲininka k'o kuma na o ko Mamadu Tarawele n'o o ye sɔrɔdasi ye k'o ye kuma min fɔ k'a b'o mɛn wa a ko ale dɔnko t'o ko la nka Mamadu Tarawele yɛrɛ komi o bɛ kɛnɛ kan Mamadu N Tarawele n'ale yɛrɛ ye sɔrɔdasi ye ale tun bɛ hydrocarbures bureau kɔnɔna na ale fana y'a jira k'a fɔ ko min ye minɛnw ye k'u dira koyi ko mobili 281 ko kɔni ale yɛrɛ ɲɛ sigar'o ma maa minnu kun kan ka taa kalan kɛ minɛn ninnu sɔrɔlen kɔfɛ fana k'olu mana taara o kalan kelenw kɛ ko nka ko min ye minisiri ye ministère somɔgɔw kiiritigɛlaw n'o ye kiiritigɛlaw olu ka ɲɛmaa mun bɛ kɛnɛ kan yen olu y'a jira k'a fɔ ko a bana ta ko mobili minnu dira ani mun fɔra ko est-ce que olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla Tarawele ko ale bɛ min kalama min kɛra ale ɲɛna san 2014 ko minɛnw ko olu dira lieutenant colonel Sidi Kulubali ale tun ye minɛn marayɔrɔw ale ni mobile entretien kɛyɔrɔ ye o fana ye o kelen fɔ k'a jira k'a fɔ ko minɛn minnu kɔni bɛ yen olu ɲɛ sigara min ma o ye sɔrɔdasi mobili 281 ye procureur ye i sinsin min kan o yɔrɔ la Amara ko motɛriw i ye Kulubalikɛ ye a ko o kuma na k'u t'a fɛ k'u da don kow la wa k'u ɲɛfɔ kɛ ko n'u ye nin bɛɛ fɔ ko kuma na ko a ko bɛ ɲɛdɔn cogo di ko kuma k'u t'a kalama k'a fɔ ko nin ye kiiri kɛnɛ de ye maa i ni ɲi ni jugu bɛɛ bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na yan wa k'i yɛrɛ bɛ se ka lafiya wa Général Darabo o welela ka na baara la tuguni ko kana ɲininkali ka se ka kɛ o la o fana sigira kuma kelen ninnu kan koyi minɛn minnu dira ani fɛn minnu dira k'a bɛɛ lajɛlen de ye nin kelen ye sigana tun bɛ yɔrɔ minnu na nin ko in na u y'u da don o la k'olu fana fɛsɛfɛsɛ sabula sɛbɛn minnu dira ko olu bɛ bɛn minɛn minnu ma ani bonne commande ko olu y'o de kɛ cour président ka sɔrɔ ka kuma ta o la sa ko min ye nin waati in ye ko gunola kuma dɔw fana bɛ sɔrɔdasiw ka ko in na o tɛ se ka danganamaya yan kɛnɛ kan koyi k'an k'o faamu o de la sa min ye ko in ye procureur ale ko n'o don ko ale ni i senbɔ kuma na fɔlɔ ko k'i sigi sa ka a ka ko tɔ kɔnɔ sabula min ye maa ɲɛnginen tɔw ye ani kuma tɔ min bɛna na kɛ kɔfɛ ko ale na se ka o kɔnɔ yaasa ka se k'i fɛrɛ kosɛbɛ min o tɛ plaidoirie ye sa wa parce que u tun bɛ ka taa n'a ye yɔrɔ min mobili ninnu ginoma yɔrɔ ko o tɛ se ka fɔ jamana o sɔrɔdasi gundo o tɛ wara ka taa jamana dɛ musaka ko in dɛ président du tribunal ko k'u sinsin o de kan n'o ye Sisoko ye Sisoko ko k'o bɛ se ka mun fɔ o ye musaka ko ye nka kana k'a fɔ nin pièce ni qualité ni nin fɛn minɛn min dira ka ban k'u kan'u sinsin o kan procureur ko ale b'i dabɔ kuma na yan fɔlɔ ale ma kɔrɔtɔ sabula ale ka jalakili ni nominali sɛbɛn ni fɛn minnu b'a bolo a n'a ka daluya girimanw k'u na ɲɔgɔn sɔrɔ Jakarija kɛnɛ kan o la sa président kɔni y'a fɔ ko u bɛ baara ɲɔngiri n'Ala sɔnna ma min ye bi o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye kumaw kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila maa bɛɛ lajɛlen lamɛnna an bɛna taa yɔrɔ min na sisan Amara o ye réquisitoire ani plaidoirie
a ye nga di ye ay fɛn b'i bolo procureur ye fɛn ɲini n'o ye Kɔkɛ Kulubali ye a bɛ na n'a ka daluyaw ye o de la sa avocat n'o ye défensier u fana bɛ n'o bila u fila ni dɛmɛ la a bɛ na sa cɛ tile 3 siri yɔrɔ de la sisan parce que bɛɛ lamɛnna n'i y'a jateminɛ Amara k'a daminɛ fili la ka na se fo Traoré ma n'o ye stockage ye u bɛɛ ye kuma kelen de fɔ anw m'a ta anw ta tɛ wariko la wariko t'anw ka sira ye bɛɛ de ye nin fɔ mun yɛrɛ kan ka wari bɔ o y'o fɔ minnu kan ka lawaleya olu y'o fɔ maa minnu fana bɛ yen ni olu kan ka ɲininkaliw kɛ olu ye ɲininkali kɛ fo a tɔ nana kɛ procureur ko n'o don ale b'i jɔ k'u kɔnɔ plaidoirie waati n'ale ka réquisitoire waati n'o sera ayiwa Amara n'a daluya tɔw ye bi ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye kiiri la sini ni Ala sɔnna a ma min ye plaidoirie ni réquisitoire ye olu bɛ daminɛ o kɔni fo n'an taara ni livre ye ka taa an sigi sabula o tubabukan ti bɔ foyi fɛ latin greki i bɛna n'o caman mɛn yen nka min ye ko in ye Amara a don dɔw sofɛra dɛ a dayina yɛrɛ i b'a fɔ k'u bolo bɛna se ɲɔgɔn ma nka Ala k'a timɛ ko ɲuman yira ni bɛɛ lajɛlen na sabula kiiri ale fana nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana ale ma farikolo ɲɛnajɛ ko la sa an ka denmisɛnninw n'o ye aigliw ye olu ye nali daminɛ minnu kan ka jouer u ni juma nata tɛ yan o ni Guinée Bissau bɛ jouer Bamakɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 19 waati entraîneur kɔni ye maa 24 ta défenseur k'a fɔ gardien olu ye maa 3 ye min ye défenseur olu ye maa 6 ye milieu de terrain olu ye maa 7 ye attaquant olu ye maa 8 ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye denmisɛnninw Ala k'u gagner compétition africaine fana na Joliba ale ni Stade tirage kɛra kunungo a yirala sa k'a fɔ ko min ye Joliba AC ni Stade Malien sisan kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ni maa minnu kan ka bɛn coupe CAF ale ni Ligue des Champions Stade Malien ale bɛ groupe B kɔnɔna na RC Berkane ka bɔ Marocains fɛ yen ale ni o bɛ poule kelen Stellenbosch ka bɔ Afrique du Sud ale ni CD Luanda Sul ka bɔ Angolakaw fɛ yen olu ye Stade Malien ka poule mɔgɔw ye n'o ye groupe B ye Joliba AC Ligue des Champions ale bɛ groupe D kɔnɔna na ale ni Espérance Sportive de Tunisie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Pyramide FC Égypte a n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sagrada Esperança ka bɔ Angola olu ni Joliba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ye a lajɛ sa coupe compétition fila in min ye a don fɔlɔw ye a n'a don filananw n'o ye coupe CAF ye o bɛ taa novembre kalo tile 26 a n'a tile 27 Ligue des Champions o tile fɔlɔ n'a tile filananw olu bɛ taa sa décembre kalo tile 6 a n'a tile 8 calendrier tɔ mana na bɔ an na tila ka o da mɔgɔw tulo kan Traoré dɔ ko nin bɛɛ la ko min ye ngilɛ ye ko k'i ɲininka o la ko ngilɛ ko bɛ cogo di nin ko in bɛɛ la k'e bɛ ka na nin fɔ yan ko e yɛrɛ ka ngilɛ fɔ ka ca i ka yɔrɔ in na yɛ dɛ anglais anglais cours ayiwa bon denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ taa kɛ o ka anglais ko est-ce que b'u la kimɛ yan'u ka taa awɔ parce que c'est important san'u ka taa an ka se ka formation caman damadɔni k'u kunna yan nɔ donc an yɛrɛ baarakɛyɔrɔ fana dayɛlɛ kun kɛra o ye ka na denmisɛnw bila ka taa ten sabu an b'a dɔn voilà n'i bɔra Mali la ka taa jamana dɔ la français bɛ fɔ yɔrɔ min na kalan bɛ nɔgɔya i bolo nka n'i kan ka bɔ français système français la ka taa système anglais c'est-à-dire min ye États-Unis ani Canada ye i bɛ se ka gɛlɛya damadamani sɔrɔ a ko la a gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye o de ye anglais yɛrɛ fɔli ye o de la cours d'anglais o bɛ kɛ yan nɔ donc cours d'anglais sugu 2 de bɛ anw bolo dépendamment n'a tigilamɔgɔ mago bɛ min na dɔw bɛ yen o ye instructeur malien de ye parce que filanan o ye instructeur américain yɛrɛ de ye an fara ka bɔ ɲɔgɔn na mun na parce que b'a dɔn anglais o tɛ kelen mɔgɔw ka besoin o tɛ kelen bon min ye instructeur américain ye an y'o bila sen kan parce que a bɛ kɛ sababu ye anglais yɛrɛ bɛ fɔ ni accent américain min ye a bɛ kɛ sababu ye ka o nɔgɔya denmisɛnw bolo kosɛbɛ voilà donc cours yɛrɛ bɛ kɛ anw fɛ yan Falajɛ donc ma dɔn o don an y'a kuma fɔ voilà Sidiki ka sara fara ani impôt man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ voilà donc goudron da la juste i bɛ se ka numéro di tuguni voilà mɔgɔ caman bɛ weleli kɛ c'est ça donc 76 54 18 57 voilà donc an ni résoudre sira ye minnu bɛ fɛ ka aw wele walima ni minnu mago bɛ aw la c'est ça i n'a fɔ hali aw ɲɔgɔnna minnu bɛ fɛ ka anglais kalan yan voilà i ka kalan joona ka kɔn k'a dɔn ka se k'i ta n'i bila dɔn c'est ça
Je vais à la maison, nous me faisons. I go to school. I go to market. I go. Non, simplement. So. Traoré. Non. Dora jumɛn sa an de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ. Bon, an kɔni bɛ aw bila la. Dɔgɔkun fila an ti wele dɔgɔkun fila. N'Ala sɔnna inchallah. Parce que a ko in bɛ ka diya mɔgɔw ye. N'Ala sɔnna. I m'a ye an ka groupe YouTube kan sisan. N ye ɲɛ fili ye n ye ninnu ka ɲininkali de ye. Awɔ. Ko aw ŋana ɲinɛ ka anglais ko in fɔ a la. Ko parce que ko caman bɛ yen ko n'u sera yen. Effectivement, anglais gɛlɛya beaucoup la kabi yan yɛrɛ parce que anw b'u bila contact na université kabi yan nɔ donc kabi yan université papier ninnu ci u ma o yɛrɛ b'a ye u ka email la an bɛ email kɛra u yen nɔ donc u bɛɛ kalama kabi ma taa ni démarche daminɛ don min na dɔrɔn a bɛ traduit mais a bɛ ci ma anglais de la e kɔni b'a ye ka email la bon anw de bɛ don université ni e cɛ walasa ka se ka faamuya donc kabi yan yɛrɛ démarche kɛlen ka daminɛ i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka taa yɔrɔ min na fo n ka n sɛbɛ don anglais ko in na donc o bɛ kɛ sababu ye k'i sinsin anglais ko in na ka bi formation na yan nɔ sanni ka taa yen nɔ. mais est ce que n'i taara yen o fana tɛ dɔ fara i ka anglais mɛnni kan. absolument o de don parce que n'i taara dɔ bɛ fara kan parce que Mali c'est ça Mali problème ye min ye ou bien an ka jamanaw problème min ye n'i mana anglais kalan classe kɔnɔ dɔrɔn n'i mana na so bamanankan walima français n'o daminɛ i bɛ ɲinɛ k'a sɔrɔ yen olu ka environnement yɛrɛ sokɔnɔna na o supermarché la i mako mana se mɔgɔ fɛn fɛn ma i n'a bɛ anglais de fɔ wa hali taxi kɔnɔna na i y'a ye bon anglais yɛrɛ important je pense que malien caman y'a ye sisan parce que bamanankan yɛrɛ dan ye kɔni Mali la i mana don avion yɛrɛ kɔnɔ inscription yɛrɛ n'i mana bɛn ni compagnie dɔw ye inscription bɛ di anglais kan de la bon n'a fɔra ko i kan ka ɲini kɛ ka balo i y'a ye voilà compagnie ba ninnu olu bɛ anglais de fɔ. u ka jamana kan b'a la mais français français tɛ bon yɔrɔ français ma fɔ yɔrɔ min na bamanankan kɔni tɛ voilà donc i y'a ye donc c'est ça donc anglais important c'est vraiment je pense que malin bɛ ka faamu halisa mais halisa on bɛ continuer ka fɔ vraiment c'est important surtout ni mɔgɔ ka baara ye ka bɔ jamana fɛ commerçants b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ taa voyage la a ka baara kɔnɔna na a mako bɛ anglais la bɛɛ b'a dɔn. Voilà, donc c'est ça. N'Ala sɔnna ma an ni tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in tile 17. N'Ala sɔnna. Pour que o ka kɛ dɔgɔkun 2 dafalen an kana mɛn. Inchallah. Parce que mɔgɔw bɛ ka ɲininkali caman kɛ an yɛrɛ bɛna olu recenser k'olu bilen ɲɛ. N'Ala sɔnna. Pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamuya. Kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo? Oh bon, an bɛ min fɔ parents ye sisan parce que an b'a dɔn caman bɛ ka jɔrɔ halisa ka denw bila ka taa kalan na extérieur la c'est normal anw b'a faamu parce que mansaya la tiɲɛ yɛrɛ la. K'i den i t'atɔ lajɛ a ma nɔgɔ sabu i t'a dɔn a bɛ na après 2 ans après 3 ans a bɛ san 4 de kɛ i t'a dɔn a bɛ na waati min na o a bɛ na to yen i t'a dɔn dɔw ka voilà dɔw ka denko ka bon kosɛbɛ donc an bɛ se ka min f'u ye vraiment baara yɔrɔ in yɛrɛ la ni laɲiniw de kama walasa parent yɛrɛ ka se ka a ka contrôle ka se ka to den kan ka den to kalan na yen nɔ contrôle ka se ka to a kan den ka kunnafoni bɛɛ bɛ se ka caman kalo o kalo n'a ka d'a ye. A ka se ka dɔn den yɛrɛ bɛ ka progresser cogoya min na o y'a fɔlɔ ye a ka dɔn k'a fɔ fana anw de b'a a ka représenter yen nɔ c'est vrai que an tɛ se ka kɛ parent ye nka contrôle dɔw bɛ yen an bɛ se ka sɔrɔ den kan surtout a ka kalanko yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'o lase parent ma surtout puis an ka encouragement an bɛ ka baara kɛ projet yɛrɛ kan n'a san damadamanin ye ka ni mɔgɔ min tilara kalan na États-Unis ani Canada n'u bɛ se ka baarako u ka baarako se ka ɲɛnabɔ Mali la cogoya min na an bɛ ka baara kɛ o projet kan donc n'u fɛngɛna min n'u wolola min na a ka ca Ala fɛ peut-être an bɛ n'aw yɛrɛ ka plateau kan ka na kuma fɔ mɔgɔw ye inchallah ka dɔn ni mɔgɔ bɔra États-Unis ni Canada kalan na baara yɔrɔ dɔw bɛ yen ou bien cakɛda dɔw bɛ yan nɔ u bɛ se k'u ɲɛsin yɔrɔ min na walima ni min bɛ fɛ ka yɛrɛ ɲɛsin kɛn yɛrɛ de ma fana an bɛ se ka dɛmɛ o la parce que an ka jamana mako b'u la kosɛbɛ an kɔni bɛ se ka o de fɔ. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn Abdul Traoré e min ye management ɲɛmaa ye EDX la n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ pour que ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye amara ma an ka kunnafoni kuncɛ ni min ye o man di an baarakɛɲɔgɔn ani an kɔrɔkɛ n'o ye Alu Jim ye n'a tun bɛ réseau jamana na Ala y'ale ka kalifa minɛ a la surɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya Alu Jim a ye jamana réseau kɔnɔna na a ye baara kɛ yɔrɔ caman radio directeur a y'o baara kɛ a ye maa caman kalan kunnafoni di yɛrɛ kɛcogo ɲuman na radio la radio émission kɛcogo radio débat kɛcogo radio animation ni jeu concours a y'olu caman kɛ Moptikaw fɛ yen Segukaw fɛ yen ale ni yɔrɔ caman
a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ directeur la réseau jamana kɔnɔna na n'o ye ECHO ni a tɔw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ sisan ko ala ka alujim dayɔrɔ sumaya an kɔ kiti min ala ko nɔgɔya maison la presse fana ye jɔyɔrɔ k'o kɔnɔna na ka taa se an yɛrɛ ka presse domaine yɔrɔ caman bɛ yen a ye baara kɛ olu kɔnɔna na fo ka taa se conseil de la communication min ye Irtel fana ye a ye baara k'olu fana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ toujours pour que ka se ka radio sankɔrɔta ka radio baara diya don mɔgɔw la an b'a fɔ sisan ko a somaw ye k'ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala ko nɔgɔya ala ka sini kɛnɛ labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala n'a kira sɔnna a ma